cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur indox an du extérieur exdox sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sokɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Procréation médicalement assistée ko ale fɛɛrɛw ye kɛnɛya tigilamaw bɛ mun sigi sen kan walasa ka maaw dɛmɛ mun ka denko gɛlɛyalen don wa ko fɛɛrɛ ninnu ka ca kosɛbɛ anw ka ɲininikɛlaw olu bɛna caman ɲɛfɔ an ye a ko kan Coupe du Monde U17 ale tako mugana wulikajɔw bɛ sen na ni waati na Qatar jamana ka o hukumu kɔnɔna na ko Mali samatasɛgɛcinininw y'u ka bɔliko fɔlɔ kɛ araba don nɔgɔnkalo tile 5 san 2025 Nouvelle-Zélande ale ɲɛkɔrɔ Kajadu Bagayo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye o ko la an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye nɔvɛmbukalo tile 7 san 2025 an bɛna mun walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la Commission nationale de sensibilisation des jeunes ni ale kulu kɛrɛnkɛrɛnlen mun ka wulikajɔ ɲɛsinen don ka se ka Mali sifinnamaw olu la kalan ani k'u ladi dɔrɔgu ale kɔlɔlɔw ka u ka maaya yɛrɛ kan ko ale a ka bilan bɔ ka bi ka ladɔniya k'a fɔ o wulikajɔ ninnu kɛra anw ka minisiriso la min ka baara ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnamaw ka ko ɲɛnabɔli ma ko baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛma kun bɛ minisiriso in ale yɛrɛ minisiri bolo anw ka ɲininikɛlaw u taara o ɲɛmada a ko fɛ u ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ Minisiri mun sigilen don farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli ma ani sifinnakaw olu ka kibaruyaw ma ale ye lajɛrɛba kɛ walasa fɛn min ye cakɛda mun sigilen don walasa kunnafoni bɛ se ka di sifinnakaw ma mifɛnjugu olu kɔlɔlɔ la ni ka kuma ɲɔgɔn kɛ ko o baara kunfɔlɔ ni k'olu nun don aw yɛrɛ y'a mɛn présentation mun kɛra sisan ko CSI fanfɛla fɛ n'a ye statistiques lajɛ a statistiques nu hali bi o kɔrɔ ko baara tɔ ka ca kojugu parce que kuma bɛɛ an ɲɛ b'a la a fɛn bɛɛ bɛ ka yɛlɛ fɛn ye consommation ye olu bɛ ka yɛlɛ fɛn ye production ye olu bɛ ka yɛlɛ donc an ka baara in bi kɔnɔna la o ye ka hakililajigi kɛ k'a fɔ ko hali bi an k'an cɛsiri commission département ministériel OCSI MILDI société civile hali médiaw San kelen baaraw kɔfɛ Commission nationale de sensibilisation des jeunes sur les effets néfastes de la drogue ale kɔni ye baara caman kɛ walasa sifinnaka caman ni ka olu ladɔnniya droguw ale kɔlɔlɔ la o baara ninnu kɔnɔ fɛn min ye office central de stupéfiants ale ɲɛma Fuseni Keyita ale da sera olu ma togodaw la lekɔlisow la sigidaw la an sen sera nin bɛɛ la ka se ka mɔgɔw ladɔnniya ani k'u kunnafoni ɲɛnaminifɛnw kɔlɔlɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilakaw wa an dalen b'a la k'a fɔ baara in bɛna nɔbɔ ka se ka nin cakɛda in dɛmɛ a ka baaraw la fɛn min ye Modi Diop ye n'ale yɛrɛ kun ye sifinnaka ye min kun ka baara bɛnnen don ni ɲɛnaminifɛnw tali ma ale farala nin kulu ninnu kan walasa ka se k'a kɔlɔlɔw fɔ sifinnakaw ye u b'a faamuya cogoya min na n'a fɔra ne yɛrɛ min kun b'a ko kɔnɔ n'u nana ne sugandi ka ne ta ka bila nin ko in ɲɛma a bonyana ma fɔ ka dama tɛmɛ ne yɛrɛ kun bɛ ko dɔw cɛ ma olu dɛmɛ ale ni tɔbɔtɔli o ye n bɔ a la parce que n'i y'a mɛn ko jamana denmisɛnninw de don
Office central de stupéfiants ale ɲɛma y'a yira k'a fɔ sifinnakaw la kɛmɛ sara la maa 37 ni dɔrɔgu kɛra sababu ye ni ka olu lata Ponge dɔgɔtɔrɔso la a caman ye lakɔlidenw fɔɔ ka taa se fɛn min ye minnu bɛ sanfɛ kalansow la o kumu kɔnɔ a yira k'a fɔ o waleya ninnu kan ka bɛɛ hakili la sɔmi dɔrɔgu a kɔlɔlɔ la an ka jamana ɲɛta sabatili kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu kun kan. nin de bɛ taa ni an ye kɛnɛya kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ procréation médicalement assistée ni ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛnɛya tigilamaw bɛ mun sigi sen kan walasa ka maaw dɛmɛ mun ka denko gɛlɛyalen don ko ale fɛɛrɛw ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ insémination artificielle ka taa bila fécondation in vitro a n'a ɲɔgɔnna caman na ka faamuyali caman sɔrɔ an ka ɲininikɛlaw an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔtaw fɛ. Procréation médicalement assistée n'ale ye fɛɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔya kɔnɔ ka denkisɛ ni k'a labalo farikolo la o bɛ kɛ sababu ye maa caman olu ka denko hami ni k'o nɔgɔya ani fɛnɛ ka dankari kɛ kɔnɔya ale la an ka jamana kɔnɔna la. Il y a peu de causes d'infertilité. Bibi in na a ka gɛlɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabalima sɔrɔ maa ka densɔrɔbaliya la k'a sababu kɛ procréation médicalement assistée ale carili ye an ka kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ. Avec les procréations médicalement assistées. Hali n'a sɔrɔ fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ minnu ka nɔgɔn nin baara in kɔnɔna la nka fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ insémination artificielle n'o de ye ka denkisɛ bila farikolo la fo ka taa se fécondation in vitro ma n'o ye ka denkisɛ lasago minɛnw kɔnɔ minnu bɛ a to a bɛ kɔgɔ walasa ka se adamadenya ale hukumu kɔnɔna la. Plus simple c'est l'insémination artificielle tout simplement. Min ka nɔgɔn ni a bɛɛ o de ye insémination artificielle ye ale baara bɛ kɛ cogo min na o de ye muso ka fanda waati o de jate bɛ minɛ ni fan kɔni labɛnna o kɔfɛ min y'i k'a dɔn k'a fɔ cɛlaka ye ale ka lawaji o de bɛ ta ka sɔrɔ ka o ɲagami ɲɔgɔn na muso yɛrɛ musoya la. Walasa ka se ka denkisɛw ni k'olu lasago ani fɛnɛ ka dankari kɛ densɔrɔbaliya la fɛn min ye ka se ka jateminɛw kɛ laboratoire kɔnɔ ka se ka denkisɛw ni k'olu suguyaw lasago cogo min na u bɛ se ka kɔgɔ ka kɛ den ye. Elle a provoqué l'ovulation. Donc quand elle ovule. Cɛlaka caman bɛ yen mun ka gɛlɛya bɛ tali kɛ lawaji hakɛ dɔgɔyali la o kama anw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw de bɛ lawaji ninnu fara ɲɔgɔn kan ka a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ ka ale kɔni ɲagami muso ka fan na ni o bɛ taa kɛ den ye. Et de les rendre mobiles et un peu fécondants avant de les mettre dans l'utérus. Baarabaw olu kɛra dɔgɔtɔrɔya dɔnniya hukumu kɔnɔ nka fɛn bɛ tali kɛ densɔrɔbaliya la ale ye bana ye ni jateminɛ kɛra kabini a daminɛ dan bɛ se ka kɛra la i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ denw sɔrɔ kuma ka jateminɛ kɛ u farikolo mɔcogo la o bɛ kɛ sababu ye ka den sɔrɔ ni k'a nɔgɔya a balikuyalen. Chez les hommes, on retrouve beaucoup de cas d'azoospermie. Cɛ caman ka densɔrɔbaliya gɛlɛya bɛ bɔ farikolo yɔrɔ min bɛ lawaji dilan ale kɔni ka dekun na o kama a ka kan kabiri den fitinin a masaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ den cɛya fanfɛ yɔrɔw la ka jatew minɛ n'a y'a sɔrɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ u nɔ na. Systématiquement examiner les testicules pour savoir si les testicules sont en place. A y'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ sababu ye ka densɔrɔbaliya ni k'o kɔgɔ o dɔw ye fɛn min ye infection olu furakɛbaliya ye o la professeur Jara a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ den fitininw lasago u ka jateminɛ kɛ ni fɛɛrɛ fitinin ninnu na n'o bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ densɔrɔbaliya la ani fɛnɛ ka se ka kunbɛli ni k'o nɔgɔya. Nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Coupe du Monde U17 Qatar 2025 ale wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na o hukumu kɔnɔna na Mali ko ale a ka bɔli fɔlɔ kɛ Nouvelle-Zélande ale ɲɛkɔrɔ nin ɲɔgɔnbɛn in kɛra ka kɛɲɛ ni arabadon ye novembre kalo tile 5 san 2025 Kacadu Bagayɔgɔ ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko la an k'a lajɛ. Coupe du Monde U17 n'ale ɲɔgɔn sɔrɔba ye sifinnakaw kunda minnu sisan bɛ t'u jɔ san 17 la sa ɲinɛta baaraw kundolen n'o bɛ tali kɛ san 2025 in kan Katarikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔ Mali ale sen b'a la n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ nin tolon kofɔlen in gun kan sa an b'a ye k'a fɔ ko Mali ye jamana ye mun jɔ sen ka ɲi kosɛbɛ wa a b'a yira k'a fɔ ko san o san maa kan k'i jigi da kan k'a fɔ k'a na dolantan cɛ ɲuman yira maaw la mun bɛ se ka maaw nimisi wasa o de la bakuruba in kɔnɔna na sa dolantan kun fɔlɔw la Mali ale ni Nouvelle-Zélande de kun kɔdalen no ɲɔgɔn na dolantan bɛ daminɛ sanga 5 fɔlɔ san an b'a ye k'a fɔ ko Nouvelle-Zélande de ka
wulikajɔ be bonya u be bagabagaliw kɛ nka o tɛmɛnin kɔ degeden karamɔgɔ adama jefila jalo n'a ka cɛrenw be dugu ka dolantan kɔnɔna na zumana balo fɔ ka taa se yɛrɛmɔ jikura bɔnba ma olu b'u jɔ jɔyɔrɔ la ka wulikajɔw kɛ ka celuyara occasion sɔrɔ o tɛmɛnen sedu danbele n'ale yɛrɛ ye maa ye maaw sigilen dɔ ka mun kɔnɔ kosɛbɛ nin tolokofɔlen kɔnɔna na sa a bena dolan ta k'a k'a ta ye an be zumana balo ka wulikajɔ dɔ senfɛ sa o bena kɛ sababu ye k'a kɛ ka celu fɔlɔ sɔrɔ ka don sanga 17nan kuma tako filanan baaraw daminɛnen sa wulikajɔ be bonya mali fan fɛ sanga 75nan kuma sa celu filanan bena sɔrɔ ka don zein zumana balo de bena celu sɔrɔ ka don sedu danbele ka baara ɲuman dɔ senfɛ ni ɲɔgɔnsɔrɔ in kɔnɔna yɛrɛ la an b'a ye k'a fɔ ko zumana balo ale jɔyɔrɔ be bonya kosɛbɛ a wulikajɔ kɛ ka gwɛlɛyaba ta ka lase nouvelle zélande kɔfɛ maaw ma sanga 78nan kuma sa yɛrɛmɔ a bena mali ka celu sabanan sɔrɔ ka don ɲɔgɔnsɔrɔ be kuncɛ n'o jaabi saba ni kanangolo ka taa mali kanu na zumana balo ale be kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'an ko ma homme du match mali degeden karamɔgɔ n'o ye adama jefila jalo ye ale ka fɔ la wulikajɔ kun ye ka segu n'u damara bɛɛ kɛ cogo min na u be se ka ni dolantan fɔlɔ in gaɲe o be kɛ sababu ye ka caaman bɔ pression na an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tolon kofɔlen tɛmɛnen kɛnɛ ka indonésikaw fɛ mali kɔni kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye n'o ye médaille bronze o yɛrɛ la sa dolantanniw y'u yɛrɛ yira jɛma la n'an be don minɛ ko bi halisa o tɔgɔ b'a la ka fɔ n'o be tali kɛ segu kone ibrahima jara kaga mahmud bari fɔ ka taga se amidu magalu ma an be wagati minɛ ko sisan seru danbele messi raymond jikura bɔnba fɔ ka taga se ibrahim jakite ma olu fɛnɛ ka laɲini ka se k'u sen na ni mɔgɔ kɔfɔlen n'u sen danɔ na walasa ka se ka ko kɛ u kɔrɔlakaw ma se ka mun kɛ yan'u k'o laɲini kɔfɔlen sabati u kan k'u seko n'u damara bɛɛ kɛ walasa ka sebagaya sɔrɔ u ka bogo filanan fɛnɛ hukumu kɔnɔna na n'o bena u ni autriche kɔda ɲɔgɔn na o ɲɔgɔnsɔrɔ bolodaliw ka bila ni sibiri nata la novembre kalo tile 8 an be maaw hakili jigi k'a fɔ ko nin y'a tako fɔlɔ ye ni tolokofɔlen kɛnɛ kan jamana 48 ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ walasa k'a ɲini ka Allemagne ka titiri mina la n'an be don minɛ ko bi jonjo ma ale bolo ka maaw hakili jigi k'a fɔ k'a ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ be kɛla dolantan terrainba dɔ kan n'a be fɔ ma ko Khalifa International Stadium ni dolantan terrain 8 b'a kɛnɛ kɔnɔna na ni nin bɔra la nin coupe du monde kofɔlen bena kɛ san o san ayiwa nin de be taa ni an ye jamana kɔkan kibara hukumu kɔnɔna na Kajatu Bagayo ale ye munumunu salo kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ Sudan finitigila ka jɛkulu min be wele ko force de soutien u kɔni sɔnna kuma ɲɔgɔnya ma walasa dɛmɛ ka se ka ta ka ɲɛsin Sudan jamanadenw ma ni dɛmɛ kofɔlen baara bena sigi lamerikɛ jamana fɛ n'a baara kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ dala ko quad ni dɛmɛ kofɔlen yɛrɛ hukumu kɔnɔ sa dɛmɛ bena ta ka ɲɛsin El Fasher dugu ma n'ale yɛrɛ kun kumaniyalen no balo la a be kalo 18 bɔɲɔngo bɔ ni balo kofɔlen min bena ta ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen mɔgɔ nunu ma sa kɔni dɛmɛ bɔra États-Unis jamana Émirats Arabes Unis Arabie Saoudite fɔ ka taga se Égyptikaw fɛ ma diɲɛ seleke naani kiri bulonba n'o ye CPI ye a ye dangari kɛ ka ɲɛsin maa ma n'o be tali kɛ Joseph Kony kan n'o ye Uganda jamanaden dɔ ye a yirala k'a fɔ k'a segɛla walew la minnu be dangari kɛ adamadenya jo sariyaw ma wale nin be tali kɛ jɔnya walew binganiw fɔ ka taga se adamadenw bɔnɛni na u ni ma a ye nin waleya kofɔlen ninnu kɛ k'a to Uganda finitigilakaw ka ɲɛmaya la Egypte ministre kɔrɔ min ka baara min kun ɲɛsinen n'u ka kokɔrɔ matarafali ma sa ale kɔni sugantila ka bila UNESCO ɲɛmaya la ni novembre kalo tile 6 in na ni ɲɛmayaso min talen filɛ ka kalifa ni maa kofɔlen na sa a kɛra sababu ye ka maa caman kɛ k'u ka kinikini yira ka da kan u y'a yira k'a fɔ ko Khaled El Enani ale kɔni kɛra maa ye mun ma se ka Egypte yɛrɛ fɛnkɔrɔw matarafa ka o maa kofɔlen kelen ta ka bila UNESCO ɲɛma u ka ɲiningali tɔ min ye mun ye yalima a bena se ka nin jɔyɔrɔ in fa ka ɲɛ wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni Egypte jamanaden kɔni bena maa min nɔrɔ bila sa u be tali kɛ Faransi cɛbɔ kan n'ale de kun bɛ nin ɲɛmɔgɔyaso la Liban jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u kun ye ɲangini min ta ka Libi jamana kuntigi kɔrɔ denkɛ sɛgɛrɛ n'o ye k'a kɛ a ka se ka $10 miliɲɔn 11 bɔɲɔngo sara octobre kalo camancɛ la sa k'u bena o ɲangini kofɔlen bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko Hannibal Kadhafi n'ale ye Mohamed Kadhafi denkɛ ye sa kɔni bena kanabila wa a ɲininen do a fɛ o wagati yɛrɛ kɔnɔna na a ka $90 sara nin waleya in b'a yira k'a fɔ ko Liban jamana kɔni ye caman bɔ a ka ɲangili la ka ɲɛsin Kadhafi denkɛ ma ka da kan a minɛnen n'olu bolo kabini san 2015 kumaw ɲangini kofɔlen yɛrɛ hukumu kɔnɔ Liban jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko Mohamed Kadhafi denkɛ kunnafoniyaw b'a bolo a fa kun kan a kun bannen no ka mun d'u ma nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'u mago kun be kunnafoniya minnu na olu kɛra wagati min na o y'a sɔrɔ Hannibal Kadhafi a si be san 3 bɔɲɔngo la an balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de be dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na k'a ɲini aw fɛ a ka to suwalen Advance TV la wasa b'aw ye jabaraniko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i be om nana ni ye wa i be om nana ni an lu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da an dilu la c'est de la qualité
matemedia andu bara telima wa daka di tro so do na la fiera petiri ke na la fiera ibe nana ni hera mali on severa andu intérieur indox andu extérieur exdox so matemedia do ani sima encore apara no kanyine abeja teliala abika so nuya songo tamatemedia para no kanyi ibi bara no kanyi sogo no tani kene mata